September kalo kile muga ani nani samba fla ani mugan saba omunu sogolembe auka jabaran so mandila ni oyemi fa communication anga folibe au bela jele ka keni auka wakati uchugo yayi ambe aula doniya kuni auka dogokun kuna fonu nuyo o wakati sele arabado September kalo kile tan saba samba fla ani mugan saba mi anga premier ministre Dr. Shogel Kokala Maiga aka laseli do konna la aye ayira ko atemebile miye anga fintigila ka kamunu be anga koronfelaw la ko amena tekeke abela jelena kelen aka ni kuma nunu menyesi bamanci wale kebogo ma ani udemebagaw aye ayira ko bela jelembe akalama ko bi ko miye anga armée ye ko mina ko ta fanfela la alhamdulillah minambe ubulu wa fana ko miye kelen don fana ye ko obe ulani anko ma ko stratégie o hukum ne konnana mi bamanci wale tigina mogo ye a kɛra sababu ye fo ka usira anga fintigilakaw nye uye adon ko utese anga fintigilakaw la ube wuli ka ta nyesi jamanadenw ne ma ka olu bɔnɛ unina anga ministre kuram me ni oye madame Bintu Kamara ye ale aka dusuma kasa yira kosobe ka sababu yake ko EDMSA nyamaya so min tumbe yenno ko uye wari kasabe min fo anga jamana nyamogo ye fo akera sababu ye mi anga jamana kuntigere colonel Assimi Goita ale war dobo akuna ka ato dafa jamana ke sukono yasa ka manshima fe munube ni abe kurandi ka usan ko ako amabo asirafe aye ayira ko subhana manshima fe munun sanani ube kurandi ko usongo min fora ala ko o ma don a dafe o ma manshi ɲuman san kanani aye o hukum de konna la aye mini yɛrɛ ye manshimafɛn san kanani an ko o ma ko fournisseur a y'a fɔ ɲɛna ko o kana a ka nɛgɛkolon ta ka bɔ EDM konna la wa a y'a fɔ ɲɛna fɛnɛ ko o dɔrɔn tɛ a ka jamana ka wari lasegin a ma ko walima a bɛ taa ni a ye pôle économique fɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa de da donna ni manshimafɛn ninnu sanni ko la EDM ɲɛmayaso kɔnɔna la a taara ni olu bɛɛ lajɛlen pôle économique fɛ yen nɔ wa fana a ye a yira fana ko ale ni maa ninnu tɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alamisa don September kalo tile 21 san 2023 an ka ministre min ɲɛsinin bɛ an ka lakanako ma ale ka secrétaire général ni ale ye Sidiki Samake ye ale ni an ka ɲɛma caman wulila ka u kunda banakɔrɔkaw fɛ yen kan yasa ka taa min ye fintigilakaw ka kɛnɛyasoba min bɛ ka jɔ banakɔrɔkaw fɛ yen ka taa i ɲɛda o baara taabolo kan a selen ye a ye a fɔ ko a nimisi wasara wa a nisɔndiyara baara taabolo la a ye a yira ko ni kɛnɛyaso in bɛ ka jɔ dugukolo min na o bɛ taa i jɔ hectare 15 la ko wa fana nin bɛ kɛ hakilisigi ye finitigilaka bɛɛ lajɛlen yɔrɔ wa ko min ye an jamanadenw fana ye a bɛ kɛ lafiya da ye anw yɛrɛ ye k'a sababuya kɛ an tɛna ɲini tuguni k'a fɔ ko an bɛ taa an yɛrɛ furakɛ kɔ kan ko an mago bɛna jɔ fɛn o fɛn na furakɛli ta fanfɛ ko bɛɛ lajɛlen de bɛna bila nin dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna la an bɛ taa an ka kɔkan kunnafoniw na nin wagati in na an bɛ taa Camerounkaw fɛ yen wagati min na min ye Cameroun kalanfaw ye olu bɛ kule la u ka sarawari ko la ni an ko olu ma ko enseignants nanzarakan na min ye Cameroun jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ye avion billet dɔ san min wari bɛ taa i jɔ miliyari 9 ɲɔgɔnna la maa caman wulila k'a yira ko nin tɛ hakilina ɲuman ye k'a sababuya kɛ ko min ye kalanfaw ye ko olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛtaga la ko a sera ten nin walejugu cɛjugu ninnu ka dabila ka bɔ jamanaw kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa lamɛrikikaw fɛ yen nɔ lamɛrikikaw ka politiki ɲɛmɔgɔ maa 5 olu ye tɛgɛ bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min u ye a ci lamɛriki jamana ɲɛmɔgɔ ma ka a yira a la ko CEDEAO kɛlen bɛ ka ɲangili wale min ta ka ɲɛsin Niger dugukolo ma ko a sera ten a ka wuli ka kuma ko a ka a yira CEDEAO mɔgɔw la ko u kelen bɛ ka ɲangili wale min ta ka ɲɛsin Niger dugukolo ma ko u ka a wuli ka bɔ yen ko walima u ni ale bɛ na se ɲɔgɔn ma an bɛ segin ka na an ka ban Maliba kɔnɔna la nin wagati in na Moribabugukaw fɛ sibiri tɛmɛnen so dɔ binna
o sobin kɔnɔna la min ye maa kelen ale jogina kosɛbɛ, min ye maa duuru ye olu ka jogini da ma bonya kosɛbɛ, wa maa wɔɔrɔ olu ni tora la fo ka taga se moto 14 olu tiɲɛna. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ banbagatɔw la, Ala ka yen sayɛw ma ni yan ye, minnu yɛrɛ jogina ko Ala ka lafiya di u ma. Ala ni an ka finitigilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna la min ye Moribabugu commissariat de police ani Torokɔrɔbugu commissariat de police, olu ye u tɛgɛ di ɲɔgɔnma yaasa ka se ka dan sigi binganikɛlaw la minnu ka baara de tun ye min ye Ecobank clients maa minnu bɛ taa u ka wari ta Ecobank la ka sira da u ɲɛ ka u ka nafolo daraki ka bɔ u bolo, wa ni maa min y'a yira fana ko i tɛ a di u b'a ɲini ka i bɔnɛ i ni na. An ka finitigilaka ninnu sera ka tɛgɛ kɛ u la jumadon septembre kalo tile 15 san 2023 min ye commune 1 tribunal ye, olu ye mandat de dépôt da u kan. An b'a fɔ ko an ka finitigilakaw u ni ce u ka nin baara ɲuman in na. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina, an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. Ni Ala ma basi kɛ aw ni ne la, kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.